Mifa production jabrani la jabago malikono malikoka aw bɛɛ lajɛlen ni ɲankuma k'aw ladɔniya ka fɔ ko ni aw ka émission mandi kɛnɛ sigilen n'o ye Mifa chez Une Star ye. Mifa chez Une Star ye jɛmukan min n'a bɛ lawaleya aw denmuso a n'aw balimamuso labati dunuya fɛ an bɛ wuli ka se an ka seko ani dɔnko tigilamɔgɔw ma minnu baarala an ka jamana kɔnɔ art kɔnɔna na bi an wulila ka se an ka belebele dɔ fɛ yen nɔ ale ti mɔgɔ dogolen ye diɲɛ fantan ni naani si la bilen musolaka don nga an b'a fɔ bi ko anw nana ganadugu de an bɛna se a yɛrɛ ma sisan nɔ a ye mɔgɔ min a b'o fɔ an ɲɛna a tɔgɔ n'a jamu ne ba i ni sɔgɔma. Nse yɛrɛ sira yɛrɛ somɔgɔw bɛ di tɔɔrɔ si tɛ kɔri baasi tɛ tɔɔrɔ si la aw ni boli nse a danse nse nse haya bi Mifa production an wulila ka se yan nɔ ani i bɛna jɛ ka masala kunkurunin kɛ yala o tɛna kɛ baasi kɔni ayi baasi tɛ d'accord i b'a fɔ an ɲɛna i tɔgɔ ani jamu ani i sigilen bɛ yɔrɔ jumɛn na i bɔra dugu jumɛn na ka se yan nɔ ka o fɔ an ɲɛna. ayiwa o ɲininkali diyara n ye n bɛ ala fo ka barika da ka sali mamadu ka kisi ni nɛɛmɛ b'a ye sallallahu alaihi ka wasallam foli bila mali autorité bɛɛ lajɛlen sanfɛ fɔ duguma k'an fa ni n ba su fo ala ka badabada dali nɔgɔyaw ye Mamu Sidibe madame Kɔnɛ Mamu Sidibe ka bɔ Ganadugu Zagina Numu la mais sisan n sigilen bɛ Atibugu de la. D'accord ne ye ɲamanata ye. awɔ faamuyaliba sɔrɔl'o la tanti Mamu yala tanti Mamu yɛrɛ bɛ se k'a fɔ anw ɲɛna i ye dɔnkilidala ye bi nka ka se ka dɔnkili kanu don i la e ka don musique la o sɔrɔla cogo di. Bon an ka dɔnkili sɔrɔla ni baara sira de ye parce que an bɛ burusi kɔnɔ cɛkɔrɔba tun bɛ bala de fɔ sɛnɛkɛlaw nɔfɛ ka dusu don kɔnɔ donc i b'a sɔrɔ denmisɛnninw ni musokɔrɔba bɛɛ bɛ cɛ ka taa bala bi fɔ a bɛ dɔnkili da a bɛ tɛgɛrɛ fɔ u t'aw bali sɛnɛ na donc n y'a daminɛ ni o ye mais ka na musique kɛ n ka baara ye n sigilen kɔ Bamakɔ yan o sababu ye Umu Sangare ye. D'accord faamuyaliba sɔrɔl'o la yala i bɛ se k'a fɔ an ɲɛna i donna musique la o sababu bɔra tanti Umu na nka i bɛ se k'a fɔ an ɲɛna i donna a la san jumɛn musique la. ayiwa sinon ne ni Umu yɛrɛ ye ɲɔgɔn dɔn 86 87 après a ka an diya album na a bɛ to o kɛ donni min kama n b'a dɔn don fɔlɔ min yɛrɛ la o y'a sɔrɔ n kɔrɔmuso furulen don Jidebugu Dumansana donc o ye n di dɔ ma baara la Baturu Kansaye donc n bɛ minɛnko la da la Umu nana tɛmɛ ka don a terimuso dɔ fɛ yen o fana tɔgɔ ye Umu Bilenni donc fɔlɔ la mɔgɔw tun b'u sigi mɔgɔ fila a bɛ filen fɔ donc n ye filen fɔ kan mɛn n taara don n yɛrɛ ye n sigi ne ka filen fɔ n bɛ dɔnkili da fɛ Umu nana terimuso ɲininka ko nin ye jɔn ka den a ko aw fila dama don komi e ka patron min ye sɔrɔ yan bi donc o kɛra 86 bantɔla ka don 87 la a natɔ k'a bɛna taa ka album kɛ n'o ye an diya ye an ye ɲɔgɔn ye tuguni a ko a ka di n ye an ka taa ɲɔgɔn fɛ n k'a ma ayi dɔnkilida wari ka suma baarakɛden wari de ka teli ne tɛna taa donc a don kama a taara ni Nabinu Jakite Ala ka hinɛ la ani Umu Sumaro Umu Sinayogo a taara n'u ye ka taa an diya nin dilan kɛ donc u nana an continuera ɲɔgɔn fɛ mais ne kɔni Ala ma chance di ne ma ne n'a ka studio kɛ ɲɔgɔn fɛ fɔlɔ mais a ka o dɔnkiliw clip la ne de sigilen bɛ cɛmancɛ la a ka jarabi nɛnɛ na musow la a bɛ Musa Tarawele muso fasa da yɔrɔ min ne de bɛ yɔrɔ furan na donc an baara nana o cogoya de la. D'accord faamuyaliba sɔrɔl'o la Mamu Sidibe d'accord sisan nɔ o b'a yira k'a fɔ e donna dɔnkili la depuis 87 bon o b'a yira o y'a sɔrɔ an b'a la parce que village la village in y'a sɔrɔ a bɛ a kɛ an b'a kɛ foro nɔfɛ sɛnɛkɛyɔrɔ la ne yɛrɛ ka yɛlɛma Bamakɔ baara la o kɛra Mali wari yɛlɛma san sinon yanni Mali wari ma yɛlɛma ne tun bɛ taa Tɛngɛrɛ la mais n'aw ye ci fɔli ninnu ban tan c'est comme an filɛ yɔrɔ min na sisan nin ye fête wagatiw ye burusi kɔnɔ baaraw bɛɛ banna kɔɔriw bɛɛ ka cɛ donc ni min bɛ taa yɔrɔ min na i bɛ taa yen o dun kɛra 84 ka don 85 la
o tɛ bila an b'a daminɛ parce que a bɛ cɛ ka taa kungo la o y'a mais jeliko tɛ an fɛ yen ni i dakan kɛra ye peut-être i bɛna ni nin sira de sinon jeliko tɛ d'accord parce que hali sini o ɲɔgɔnnaw de bɛ yen d'accord faamuyaliba sɔrɔla la yala Mamu Sidibe ka dɔnkilida kɔnɔna na i ka genre bɛnnen don fɛn kelen jumɛn na an kɔni b'a dɔn e ye Ganaduguka ye i bɛ Gana dɔnkili da mais yala i bɛ genre wɛrɛw kɛ ka fara Gana dɔnkili fana kan bon yana ka se Gana dɔnkili ma ne ka album fɔlɔ bɔra 99 ne Tekino Isa a tun bɛ fɔ ne ma ko Tekino Mamu Tekino Isa parce que an ka production fɔlɔ kɛra tubabu minnu fɛ o kɛra Mali Cassette studio Bɔgɔlan na donc u ye tubabu dɔ de tun bɛ yen o tun bɛ son de kɛ donc ani ne ka arrangeur ni Musata an bɛɛ jɛnna arrangeur kelen na u ye bɛɛ ka musique kelen kelen kɛ k'a kɛ programmation ye an ye denmisɛnninw ye ni nin diyara an yɛrɛ peut-être a bɛ diya an ɲɔgɔnnaw ye donc u ye Sasta ta k'a dilan ni programmation ye o banna u ye ne yɛrɛ ta k'a la donc ne ta de kɛra nimisa ye min dɔnna donc Tekino nana ten de mais taalen ɲɛfɛ n nana n bɛna album filanan bɔ an fa dɔ bɛ yen ko Jurukɔrɔ Jalo ale denkɛnin bɛ file fɔ f'a ye clip k'a la sisan Sɛki Jalo donc ale ko ne den n b'a fɛ i ka segin so an bɛna taa so mun na ko non k'a bɛ fɛ n ka dɔnkili dɔ de da donc directement dɔnkili dɔ b'a bolo a y'o ta ko mɔgɔ man ɲana ye mɔgɔ sabali tɛ dɔnni mɛn o mɛn ere sa don dɔ wala bɛ yiri ye yiri bibali tɛ wala bɛ fara ye fara bibali tɛ jango dama de mɔnifin ka ɲɔ don ma la sanyɛna dun ma ka ɲɔ don ma la numu la dun ma ka ɲɔ don ma la caya la dun ma ka ɲɔ don ma la anci la dun ma kɛlɛ le ma ja nɛnɛ wa dun ma sɔn o kɛlɛ ma ja kɛnɛ wa dun ma sɔn ne ko bɛlɛni kɔni nin ka ca dɛ ayiwa k'i dun bɛ nin da dɛ donc an ye répétition kɛ o y'a sɔrɔ cassette yɛrɛ baara tɔ man jan ka nin dɔnkili dilan ka don a la o de fana kɛra o dɔnkili la mɛri ye n clip kala clip in marchera Faransi a feerela Sika Sumuni de tun bɛ a caya ye k'a feere mɔgɔw ma donc n nana yɛlɛma nin nacogo filɛ ka kɛ tradition yɛrɛ fɛn wɛrɛ kana ɲagami a la bon n bɛ se ka fɔ a sɔrɔla o de fɛ parce que o dɔnkili dabaga n wulila ka taa ɲini n mɔmuso don village la a ko bon ko dɔnkili ninnu kɔni n k'a dɔn k'a fɔ a bɛ da faama ko t'a la fandanko t'a la mais a bɛɛ n'a tigi de don c'est comme aw ka famille na ni dɔnkili min dara e mɔkɛ la o t'i da layi mɔkɛ la ou bien a fa la tuguni o ye aw ka famille ta ye donc a y'u ɲɛfɔ o cogoya la ka taa ka fɛn fɛn bɛ yen ni tɛ min dɔn a b'a da n bɛ segin a kan an ni radio Mali an taara ka tiriwari dɔ k'a ye parce que an ye top kɛ mais an ye tiriwari dɔɔni kɛ wulada fɛ k'ale ta ne n'ale bɛ dɔnkili da donc a ye dɔnkili ninnu dakun ye kun jumɛn ye a ko mari in dara de mari ko k'ale bɛ taa kɛlɛ kunbɛn kɛnɛ ma kɛlɛ tɛna ale sɔrɔ so kɔnɔ k'a bɛ taa n'ale k'ale kɛra jɔn ye a ko jɔn tɛ fila la a ko o ye kelen ye dɔ wɛrɛ bɛ yen ko naani ko adamadenw ka ɲɔgɔn naani an ka hinɛ cɛsatɔw ni falataw la ka olu naani muso min ni cɛ t'a bolo k'o ŋɛɲɛ ka jugu ni sira ŋɛɲɛ ye muso min ni den t'a bolo k'o ŋɛɲɛ ka jugu ni ɲɔ ŋɛɲɛ ye a y'o fɔ naani na Bugula Ba la a ko Bugula Ba ko fadenw ka fadenya kuma n'a ma sigi ɲɛna k'i t'a bɛɛ kɛcogo dɔn ko mais ko saya bɛna kɔrɔ bien saya bɛna dɔgɔ ko jɔn b'a dɔn donc dɔnkili ninnu ka ca a mana se min ma a b'o ɲɛfɔ a mana se min ma a b'o ɲɛfɔ d'accord fo ka na ale yɛrɛ min ji dɔgɔya don min na ala ka hinɛ u bɛɛ lajɛlen na a kun ye fɛn kɔrɔw kana tunu parce que ne yɛrɛ ye fɛn caman dɔn a la mɔgɔ dɔw bɛ ne dugu ma olu t'o dɔn donc ni mɔgɔ ma sɔrɔ min b'a ɲɛfɔ a ka ca ala fɛ fɛn dɔw bɛ dugu dɔw la a bɛna tunu Mali la o ye tiɲɛ voilà d'accord faamuyaliba sɔrɔla la Mamu Sidibe mais Mamu bɛ se k'a fɔ an ɲɛna album joli de b'i bolo an bɛ don min na i ko bi ani clip hakɛ min b'i bolo a kɔnɔna na bon n'a bɔra ne ka album fɔlɔ la o album fɔlɔ la an ye
clipu fila ko la sinon ne album fɛn fɛn bɔ presque ne video k'a bɛɛ la ka tila ka clipu min bɛ passer Mali télé la fila ɲɔgɔn n bɛ sɔrɔ n bolo la donc ni dun ka album bɛɛ ka daminɛ 99 ka na se sisan ma ni album ka kɛ k'a bɔ i yɛrɛ ye tubabu de b'an produit u b'a fɔ morceau 12 parce que u bɛ CD k'a la audio bɛ kɛ video bɛ kɛ donc nin bɛɛ de n'a ka commerce sira don donc n taara n'o taabolo ye n ma se k'o changer fɔlɔ donc n bɛ album 6 de la presque 12 b'a bɛɛ kɔnɔ presque n bɛ a bɛɛ kɛ video ye an m'o kɛ peut-être an bɛna samaga sɔrɔ mais o si la samaga t'olu si la tuguni bon san yɛlɛma nana tuguni an b'a ye mɔgɔw bɛ don studio la dɔrɔn ka image dɔ kɛ k'a bila télé la parce que album feere tɛ yen voilà. D'accord, o faamuyara kosɛbɛ i n'a fɔ an ka fɛngɛ kɔnɔna na i bɔra sisan nɔ ka Mari dɔnkili nana cogo min na i ye ɲɛfɔli kɛ o kan mais i ka dɔnkili dɔ bɛ yen nɔ ko nin kɛ i b'o o dɔɔni d'an ye ani dɔnkili in yɛrɛ hakilina nana cogo min na ka se k'o fɔ an ɲɛna. Ok, nyinge dimo ale nyinge na sana janto awanyangle kao adamade nyekeke mosikilende dialaba tolo mukleke chalala nembi kleke jaro obi kleke jaro mamuru jare bi kleke jaro obi kleke jaro nyanya jare bi kleke jaro obi kleke jaro brahma sere bi kleke jaro na sana janto to tara pandana como la kuma te tara pandana ko demo kuma te tara kuna la wala ko blono kuma te tara pandana jonguna ngota kunda nyinga adamare kleke mosikilende dialaba nyo soro diana kamomre kle soro diana kabila kle soro diana nima nyimange diana jone nyimange bolo sarabe kiyamangi dena nimisa wow nyinga babarangano men jamanta fam kangan kleke mais an kana nimisa kleke kono mɔgɔ minnu tɔgɔ bɛ ka fɔ u y'u tile kɛ ka tila ka lahara ɲini a kɔnɔ n'i ye mobili sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ ka du sɔrɔ ka tulola sanu sɔrɔ o n'a ma da 1 ni 2 ma yɔrɔ i bolofɛn cayara kɔni k'i kan ka dɔ di o la k'i ɲumankɛ bolo in de ye ka kaburu yelen i bɛ fɛn min kɛ mɔgɔw ye donc i kana to i taalen i ka nimisa ye parce que i m'i bolo bɔ ayiwa ɲinge a ti sara fantana mɔgɔw bɛ bulon kɔnɔ kuma la ça fait setigiw ka kuma nana fɛn den min bolo k'a tɛ sara i la musow ka denko kuma k'a tɛ sara kona la a tɛ sara den tan na donc ko nka ko wolo ma diya ɲilela cɛman ma diya la musoman ma diya la donc ɲinge bɛ a kuma ka ca olu de a kulomaw ye. D'accord, faamuyali sɔrɔla la mais dɔnkili in yɛrɛ a hakilina nana cogo di e la ka dɔnkili in da? Bon ɲinge in ye i b'a ye ni i bɛ ka diɲɛna ko lajɛ c'est vrai dɔnkili kɔrɔ don mais ne bɛ minnu ɲini ka fara kan i yɛrɛ ɲɛ b'a la adamaden dɔ bɛ yen a fɔra mɔgɔ kana i dɛsɛlen kana k'i yala ɲini kuma ye quoi i ka to kolokɛnɛya la hali u b'a fɔ ko n'i bɛ fɛ ka taa makan ko k'a sɔrɔ i bɛ denmisɛnnin ye ni dɛsɛ tɛ donc i ka to kolokɛnɛya ni fɛn dɔ se b'i ye tuma min na o wagati ka kɛ i ka ala ɲini kuma ye mais ne dɛsɛra tuma min na par exemple i ni mɔgɔ dɔ bɛ ɲɔgɔn kan i fara i yadara i mago t'a la bon e nana dɛsɛ i nana k'i bɛna segin a ma dɛsɛ de nana o n'o tɛ e tun tɛ segin o a ma nɔgɔn donc ɲinkɛ ye kana to i tile kɛ mais kana nimisa tile in kɔnɔ parce que i b'a sɔrɔ hadamaden dɔw bɛ diɲɛ kɔnɔ bi u dɛsɛlen kɔrɔ kɔ de fɛn dɔw kɛli hakilina nan'u la k'a sɔrɔ se trop tard. Ok, faamuyaliba sɔrɔla la yala mun ye école kalan kɛ?
ni kɔni ka kalan kelen yɛrɛ misi gɛn ko n'o tɛ ne ya gɛsɛgɛ ma ja si la a fana di dɔwɛrɛ dɔn n'o tɛ bon caman an ka mɔgɔw caman kalalen don nka e tɛ bɛɛ y'a sɔrɔ waatiw na ko don kalan kan ka kɛ tuma min na kɛra ka taa baara kɛ pour que cɛkɔrɔba ka dɛmɛ ko ka ca donc ma gɛsɛgɛ sɔrɔ kalan fansi la vraiment d'accord faamuyali ba sɔrɔ n'o la yala man bɛ baara wɛrɛ kɛ ka fara musique kan bon musique fara dama n ka baara tun ye ka jagomisɛnninw kɛ même wagati dɔ la n ye san 3 san 4 kɛ ka salon de coiffure kɛ mais o sɔrɔla n terimuso dɔ Nɛnɛ Ture madame Aïdara ale filɛ nin ye golf la salon Irinikin ale de y'a ka minɛn kɔrɔlen bɛɛ cɛ ka di a ma salon dayɛlɛ n ko n tɛ se salon na yan'a ka so ma a ye salon in dayɛlɛ min kɛ golf la a ye salon in côté dɔ di ko n ka na minɛnw k'a kɔnɔ mèches ni tuluw ni fɛnw donc n ka commerce juguyara yen de parce que ale tun bɛ olu fɛnw ta ne bolo et puis a tilara k'a fɔ k'ale ɲɛ b'a la salonba tɛ Yirimajɔ Musabugu ninnu na o donni kama tiɲɛna o tun tɛ yen donc a ko n ka yɔrɔ ɲini mais n ka yɔrɔ ɲini nana bɛn ascenseur filɛ Bakatogola ka yɔrɔ min na n ka yɔrɔ ɲini nana bɛn yen ma donc a nana fɔ min kɛ ko sira bɛna dilan an ye minɛnw cɛ mais vraiment ne ma yɔrɔ wɛrɛ ɲini tuguni pour location ko n bɛ salon kɛ mais n ye salon minɛnw kɛ n yɛrɛ ka yɔrɔ la yan n yɛrɛ ka maquillage a banna donc mais o kɔfɛ n ye forage kɛ ka ji sachetw ni bon o ne mo n ka jago de ka di n ye mais ma solution de sɔrɔ a la fɔlɔ i kan ka solution sɔrɔ fɛn min na o ye misi gɛn de k'i ka segin ka t'o de ma o bɛɛ ye jago ye n'an ka misi jara n b'a feere d'accord faamuyali ba sɔrɔ l'o la Mamu Sidibe i b'a ye k'a fɔ baara o baara i bi don a la waati min na i bɛ taa sɔrɔ gɛlɛya b'a la yanni nɔgɔyaw bɛ na Mamu bɛ se k'a fɔ i ye gɛlɛya min sɔrɔ baara in daminɛ na ka se bi ma ka dɔɔni fɔ an ye o kan bon ne ka gɛlɛya a fura dama ne bɛ se k'a fɔ n ye n yɛrɛ laɲinɛ kɔ sinon a ma ban mais n bɛ Ala fo o ye Ala tanu ne bɛ baara in daminɛ donni min kama ni n bɛ taa répétition kɛ n bɛ Sabalibugukaw fo donc ne bɛ Sabalibugu ne bɛ bɔ Sabalibugu 100 de bɛ n bolo n bɛ jigin Arayida la ka tagama ka na Kɛnsamugu ni wari in tɔ kɛrɛnkɛrɛn Malilɛ den kelen Tamaru Tana ne nana production sɔrɔ o kɔnɔna na mais an sigilen bɛ don dɔ la dɔrɔn ni arrangeur Musa Kɔnɛ ale tun bɛ métallurgie na ni pause sera a bɛ boli a bɛ n'a lajɛ tubabumuso dɔ nana ko k'ale b'a fɛ mɔgɔ dɔw ka sɔrɔ o y'a sɔrɔ a taara Nɛba Solo ni Nawa ninnu ta mais k'ale ka film dɔnkili ma dafa a bɛ fɛ ka dɔnkili dɔ fɛngɛ fantanya kan donc Musa Kɔnɛ ye guitare ta a ko ma ko a ye sa ye ne ko esali tɛ na ale ye ne dalakɔrɔbɔ de donc ne ko laban dɔ jɔn tɛ laban dɔn to yɔrɔ ye yan tɛ to yɔrɔ ye ko ne ka mɛn masakɛbaw ma diɲɛ kɔnɔ masakɛbaw yo a janto fantanfalaw la kana ɲina yatimɛdenw kɔ to yɔrɔ ye yan tɛ to yɔrɔ ye laban dɔ jɔn tɛ laban dɔn musonin ye tɛgɛrɛ fɔ ko kasi ka sigi bolo da ne ko o kumana o dɔnkiliden dɔrɔn a ma tɛmɛ miniti 3 kan 7,000 di wani kɛra ne bolo miliyari 3 de a banna dɛ a bada donc wari ni dabali de banna nin bɛɛ wari wa o kuma vraiment an bɛ Ala fo mais n tor'o la ka album nin kana kɛ fo ka na bɔ bon an kɔni ye tournéw kɛ a kɔnɔ o tournéw kɛra en 2002 n bɛ se k'a fɔ tournée jɔra o tournée jɔ don ni bi cɛ ne bɛ se k'a fɔ ni n kɛlen ka fɛn kɛ n ka musique kɔnɔ n yɛrɛ même temps n ye o bɛɛ ye k'a ye n bɛ taa jamanaw la n bɛ taa duguw la festival bɛ kɛ yen n nana jagoya n ko fɔ n ka festival kɛ n yɛrɛ ka dugu la
festival tɔgɔ nana bɛn sente ma parce que cɛkɔrɔba in ye ne bila ka dɔnkili min da u b'a fɔ an ka dugu la o fɔlifɛn ye sente de ye donc festival in daminɛna san 1 san 2 san 3 mais ne bɛ se k'a fɔ de ne ni karisa bɛ ɲɔgɔn dɔn n kanubaga don n dɛmɛbaga don o ye nin kɛ festival la mais festival dabɔra mɔgɔ minnu kan ka soutenir n'o ye sponsor ye ne ma deli k'o sɔrɔ Mali la fɔlɔ finalement festival bɛ yɔrɔ min na bi a kɔni bɛ yoboyaba la bon o n'o n'a ɲɔgɔnna caman mais min ye gɛlɛya in kun fɛ adamaden ni dɔnna i ye wari de sɔrɔ i ye sanu sɔrɔ parce que dɔ in na gɛlɛya dɔ b'i sɔrɔ dɔ bɛ i yɛrɛ tɔgɔ ye ani ka kanu dɔ bɛ se k'o ta ka bɔ i kan o ye tiɲɛ donc vraiment o de ye gɛlɛya in kun ne fɛ ni gɛlɛya sɔrɔ musique la trop a ma nɔgɔn yala nɔgɔya minnu fana sɔrɔla kɔnɔ i bɛ se ka dɔɔni fɔ olu kan bon o nɔgɔya min sɔrɔla n tilar'o n ye kuma bɛɛ di ma en gros adamaden ni dɔnna o ye tiɲɛ i ka dɔ in bɛ sira caman janya nɔgɔya a surunya a bɛ da caman yɛlɛ i ye i b'a sɔrɔ ni ne ma siran ni a fɔra dɔrɔn ko ne ka wuli ka taa nin minisiri in fɛ bi ni ne taara ka taa n tɔgɔ sɛbɛn a ka ca Ala fɛ ne ka baara kama a bɛ ne reçoit n taakun ɲɛnabɔra sa o da kɔni bɛ yɛlɛ taakun ma ɲɛnabɔ o bɛɛ ye baara in nafa dɔ ye o ye tiɲɛ voilà d'accord faamuyaliba sɔrɔla o la Mifa production Jabaranin lajɛbagaw k'aw ladɔnniya halisa ko nin ye aw ka émission mandi de ye n'o ye Mifa chez Instar ye bi ta turu bɛ jɔra o de ye Mamu Sidibe Ganadugu Mamu ayiwa an ye tɔgɔ wɛrɛ sɔrɔ yan nɔ ko Techno Mamu bi ta tɛ kɛ basi ye k'a na bɛ dɛsɛ aw yɛrɛ ɲɛ bɛ Mamu na a voix d'or la a kuma misɛnninw bɛ kɛ koyi mais Mamu Sidibe ne ma yɔrɔnin min faamuya o si bɛ ka taa mais halisa kan in ka di mun y'o sɛgɛrɛ ye mun de bon o b'i sɔrɔ o ne ka hakilina ye ne yɛrɛ ka dɔnniya dan baara daminɛna cogoya min na ni sisan tɛ an kun bɛ siran an ka mɛtiriw ye kojugu mɔgɔ minnu bɛ encadrer i b'a sɔrɔ n'u ko ko ne y'a daminɛ ni Musa Kɔnɛ ye mais Musa Kɔnɛ de nana ne ta dɔnkili dɔ kɛra a gɛlɛyara hayi ni y'a da n ka fiɲɛ bɛ da sira la a ko n bɛna t'i di Masamu ma Ina la Masamu wele Jalo a taara ni ye clavier de b'ale bolo don kama musokɔrɔba ninnu bɛɛ Tata Bamu ninnu Amikota ninnu artiste fɛn fɛn i bɛ min dɔn presque bɛɛ bɛ taa cours ta donc an taara a ko ne den ko problème t'a la e ta bɛ kɛ ni e ye min sɔrɔ donc a ye dɔnkili min gɛlɛyara cɛ bolo a y'o fɔ ko an k'o yɔrɔ travailler o ye i ye jitigi bɛ mɛn boso ka barika n bɛ taa bɔ bosolu ye u ka sɔn salen kɛnɛ la n bɛ taa bɔ bosolu ye u ka sɔn nana kɛnɛ la ko boso ye mure ne kan bɛ boso jɔma karatakaw ka boso ko don masina boso tɛ wa marakala boso ko don segukaw ka boso tɛ wa selengekaw ka boso ko don siyanrokaw ka boso ko don ko boso ye mure ne mago bɛ jina de la i ka taa boso mori ka so ko boso ye mure ne mago bɛ faro de la i ka taa boso mori ka so ko boso ye mure donc ne fɛn fila fɔ sisan si fɔcogo tɛ kelen ye donc a b'a bolo da clavier kan a b'a ye fo i k'o yɔrɔ sɔrɔ a t'a bolo jɔ d'accord donc mɔgɔ kalannenw bɛ u fɔ cogo dɔ la mais anw ta ye kunfinjɛti ye donc n'an tilara a b'a fɔ i taatɔ filɛ so i taara kana kuma misɛnnin kɛ dɛ i bɛ taa i bɛ lemurukumuni dɔɔnin kɛ li la i b'o dun i b'i da ma fɔ i y'a faamu ne b'a fɔ awɔ donc chaque fois n'i bɛ da k'i bɛ cuillère ɲɛ kelen da di la k'a min o y'a sɔrɔ i ti kuma tuguni mais vraiment ne kɔni a ye ne kan travailler a ye école ne bɛ se k'a fɔ a ye min ɲa n ye n yɛrɛ de b'a dɔn donc u ni sisan tɛ kelen ye musique ye a diyara n ye n bɛ se ka kule ka taa yɔrɔ min na wa mɔgɔw bɛ tɛgɛrɛ fɔ o ye tiɲɛ mɛtiri ko n bɛ se ka fɔ o nɔgɔyara bɛɛ y'i yɛrɛ ka karamɔgɔ an y'a ye mɔgɔw bɛ don
dɔnkili ban tile kelen ka don studio la tile kelen même hali sini ni ne bɛ fɛ ka dɔnkili kɛ dɔnkili 4 ɲɔgɔn ye i bɛ taa sɔrɔ ne bɛ san 2 san 1 k'a kan parce que an b'an yɛrɛ la ɲina n'an ye dɔ kɛ an bɛ ɲina an bɛ dɔ kɛ an bɛna fɔ misi an yɛrɛ mago bɛna se ma o bɛɛ b'i jɔrɔ mais n'an mago sera a ma yan an b'a daminɛ yan'ale ka na mais n'ale la a b'a fɔ bravo a ye baara kɛ dɛ ne se a taara an ka kɛ tan ale tɛ dimi quoi donc ale t'a fɔ a ye nin k'a man ɲa u b'a fɔ ayi nin bɛ se ka kɛ tan o donc i b'a ye e yɛrɛ bɛ se k'a ye diya ne fɛ an ye koba kɛ parce que mɔgɔ minnu taara kalan kɛ kiban ninnu na fɛn min kama jamana de y'u bila ka taa olu b'o dɔn de koyi i ye fɛn fɛn ɲɛɲini i bɛ dɔɔnin k'o kan i b'o dɔn de e taara jamana kumabɔli de kama pour que e kana fɛn dɔ kɛ hali sini a retraite la mais ministère ni fɛn ninnu i b'a ye o la voilà d'accord faamuyaliba sɔrɔla o la an bɛ segin kɔfɛ dɔɔnin i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ i ka album fɔlɔ o dɔnkili fɔlɔ kɛra dɔnkili min dɔnna o de kɛra nimisa nimisa donc i b'o dɔɔnin da an n'an kanubagaw ye ani dɔnkili yɛrɛ hakilina nana e la cogo min na ka dɔnkili in da ɲancɔ kungo ɲancɛrɛ ɲabolo na ɲawa ɲɔgɔn sɔrɔ kɔlɔbɛ toro sama se ɲabolo ne kabako nimisa nimisa ɲɔ masalo nama ɲa ne ma kɔnɔ faga dɛ ɲawa denwolo sɔrɔ ngolo toro ka fugari sɔrɔ nara kata ka nantan sɔrɔ bɛlɛ sɛmangu bɛ kasi la nin ye kabako bosoden mɔne kɛ balilu filaden misi kɛ malilu numude dada balilu bamanan sɛnɛ kɛ balilu nimi fasiya kɛ na nimisa ne balima musolu na ima furu kɛ a bɛ nimisa balima muso la ka lo na ima furu kɛ a bɛ nimisa ne balima bosolu na ima mɔni kɛ a bɛ nimisa balima boso de nu na ima mɔni kɛ a bɛ nimisa bon nimisa ide tɛ dɔwɛrɛ ye mɔgɔ kan ka fɛn kɛ fɛn ye n'i ma ko ye don dɔ la i bɛ nimisa o ye tiɲɛ c'est comme i ye maliden de ni bana malidenya ma don dɔ la i bɛ nimisa adamaden yɛrɛ de o ye tiɲɛ donc n ye siya minnu fɔ boso bamanan fila numu nin bɛɛ dɔnnen don baara dɔ dɔnnen don ni ninnu ni u kan ka min kɛ u bɛ se ka kɛ fɛn wɛrɛ ye ka fara a kan mais n'i ye numu fɔ dɔrɔn u b'a fɔ u sin ka majamu n'a fa danbe ye o ye tiɲɛ n'i ye fila fana fɔ o kelen de don bamanan mana kɛ milliardaire ye n'i b'a ma balima i kan ka daminɛ ni dabanin kurun de ye fɔlɔ ka sɔrɔ ka na ka milliardaire sɔrɔ la ni idée min ye parce que i b'a sɔrɔ hali n'a sɔrɔ a ye école de kɛ k'a kɛ jamandɛri ye i b'a sɔrɔ a mɔkɛ dɔ de ye sɛnɛ kɛ k'o wari mara ka ɲɔ in feere ka don ba la ka don saga la ka don misi la ka sɔrɔ ka kɛ fɛn wɛrɛ ye ni den in ka kalan wari bɔra la o ye tiɲɛ donc bamananya susi ye dugukolo de ye donc nimisa hakilina a nana ni nin de ye n'i ma muso n'i ma furu dɔrɔn i bɛ nimisa o ye jagoya ye don dɔ yɛrɛ bɛ na muso yɛrɛ la a b'a fɔ ne ma se furu wa don dɔ bɛ na o muso kelen de bɛ tila k'i sigi tuguni a nimisalen don furuko la nimisa bi bɛɛ kan d'accord Mifa production Jabaranin lajɛbagaw n y'o de fɔ halisa n ko nin aw ka jɛmukan man di de n'o ye Mifa She Instar ye Mifa She Instar ye jɛmukan ye anw bɛ wuli ka se an ka seko ni dɔnko tigilamɔgɔw de ma minnu baara la an ka jamana kɔnɔ art kɔnɔna na bita turu bɛ jɔn na o de ye Mamu Sidibe ye haya duman tɛna kɛ an si negela ye wa fɛn o fɛn bɛ Mamu Sidibe ko la an bɛɛ bɛna dɔɔnin dɔn o ko la bi an ka taa dɔrɔn ni ko dumanni ninnu de ka da anw ye an bɛ taa ɲɛfɛ halisa Mamu Sidibe Mamu Sidibe i kɛra baara la cogo cogo i bɛ taa sɔrɔ i bɛ dɔ ɲɛ wa dɔ yɛrɛ fana bɛ wuli kɔ minnu bɛ ka wuli aw kɔ baara in na bi i bɛ se ka hakilina jumɛn sɔrɔ ka fɔ olu ɲɛna baara in kɔnɔna na ne bɛ se ka hakilina minnu fɔ baaraw bɛɛ ka ɲi nka an kana fɛn kɛ min bɛ jamana in lagosi fɛn kana bɔ an da minnu m'an ladege an ka kɛ olu tiɲɛni sababu ye misigi haramuyalen don a kun ne bɛ min dɔn a la o ye n ka dɔnniya dan ye
ne fɛ i baarakɛ ɲɔgɔn fɔlɔ i y'a a wɔsi d'a ma kiri t'i n'a cɛ mais ni m'a d'a ma se t'a ye a kiri b'i n'a cɛ n'o ye fɔlikɛlaw ye o filanan e yɛrɛ artiste i ka comportement o bɛ se ka e se bonya ma i n'a fɔ a bɛ se ka se dɔgɔyalima ma bon n'i dun ye dɔgɔyalima sɔrɔ diɲɛ in kɔnɔ yan min b'i ɲɛ i yɛrɛ b'o dɔn donc ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi o ma parce que n'i ye comportement dɔ kɛ denmisɛnninw bɛ ka wuli fɔlɔ la i b'a ye artistes tun bɛ taa n'u ka denmisɛnninw bɛ taa n'u ka finiw ye atelier la n ka fini kɛ karisa ka modèle ye kɛ karisa ka modèle n'a ma kɛ modèle ɲuman ye dun denmisɛnnin dun a tɛ fɛn dɔn a ka dɔnniya dan de y'o ye e y'a bila sira dɔ kan min man di ala ye donc ala k'u kisi o ma bi fɛn o fɛn na an ka Mali danbe segin a ma a kɔnɔna na ne ka album dɔ bɛ yen kunnafonidilaw an n'olu bɛɛ ye kelen ye o fɛn dɔ mana bɔ an na min man ɲi a bɛ kɛ mɔgɔw kɔnɔ ko tiɲɛ don yan'u k'a faamu tiɲɛni bɛ na jamana kɔnɔ kunnafonidilaw fana bɛ ten ne ko kunnafonidilaw ma kunnafonidilaw yo kunnafonidilaw yo mɔgɔ min ma ya kunnafonidi de kɔ kunnafoni ɲuman di kunnafonidilaw yo kunnafonidilaw yo mɔgɔ min ma ya kunnafonidi de kɔ kunnafoni ɲuman di nin yɔrɔ bɛ animateur wele nin yɔrɔ bɛ animatrice wele a y'a kɔlɔsi kibaruya jugu de la kunnafonidilaw wala olu de bɛ kunnafoni ɲuman de ɲini ka na olu de bɛ kunnafoni ɲumanw ɲini a ye na ne kunnafoni ɲumanw ye a y'a kɔlɔsi kibaruya juguw la k'a fɔ diɲɛ ye kunnafonidilaw yo kunnafonidilaw yo mɔgɔ min ma ya kunnafonidi de kɔ kunnafoni ɲuman di anw ni journalistes bɛɛ ye kelen ye il faut que an ka fɛn dɔ fɔ b'a ye fɔlɔ la ni kuma kun fara dɔrɔn u b'a fɔ k'i y'a mɛn radio Mali da o de kɔrɔ ye ko n'olu ye min fɔ o ye tiɲɛ ye bon n'a ma ɲɛ ala ye lafiya na ka diɲɛ développera ka na ni fɛnw ye min bɛ an yɛrɛ lafiya o fɛnw kɔnɔna na an kana tiɲɛni don o kɔnɔ n'a sɔrɔ radio ye kelen ye i tɛ nkalontigɛma sɔrɔ ni a cayara médiaw cayara an ka ɲuman kɛ k'an ka jamana dɛmɛ k'an yɛrɛ dɛmɛ parce que nkalon yɛrɛ bɛ e yɛrɛ ma tɔɔrɔ dɔ ye fɔlɔ n'i ye hɔrɔn ye voilà d'accord faamuyali ba sɔrɔla o kuma na yala Mamu Sidibe ka baara kɔnɔna na k'a ta 87 la ka na se ɲinan ma est-ce que jamana delila k'i reconi ka trophée d'i ma min b'a yira k'a fɔ k'i bɛ ka baara min kɛ jamana ye ko nin y'a kɔmasegin ya bon jamana kan ko la dɔn o ye 99 fo ka se ɲinan ma ɲinan kun y'o san 25 ye bon ne o kun bɛ fɛn dɔ kɛ ko tamani n ye tamani ka fɛn dɔ sɔrɔ bon o ni mɔgɔw bɛ fɛnkɛ minnu kɛ ka bonyamasegɛw mais jamana ka trophée n bɛ tile k'o fɔ bɛɛ ye n ko artiste n'i bɛ jamana min kɔnɔ ni bi tɛ n'i kuma ɲuman kɛ i bɛ gɛn ka bɔ jamana kɔnɔ bon ni i sera ka to jamana kɔnɔ san 25 i bɛ ka min fɔ a ma f'i ma ko i bɔ an kunna o yɛrɛ ye trophée fana ye wa fɛn bɛɛ n'a wagati don n'Ala sɔnna peut-être i b'a sɔrɔ a wagati ma se n'Ala sɔnna d'accord faamuyaliba sɔrɔla o la Mamu Sidibe yala mun de ka di Mamu yɛrɛ ye ɲɛnamaya kɔnɔna na ayiwa min ka di ne ye o de bɛ sɔn ka gɛlɛya n'o tɛ o kun ye jɛlenya ye tiɲɛ parce que ale de bɛ laban o ye tiɲɛ donc mun man di Mamu Sidibe o ye nkalon ye nkalon ayiwa ala k'an bɛɛ kisi nkalontigɛlaw d'accord i ka sɔn dɔ bɛ yen nin nɔ ko kana kɔrɔtɔ i b'o dɔɔni d'an ye iye kana kɔrɔtɔ ko kuma sebali o tɛ kɛla kana presse don mana janya sebali tɛ ne kan bɛ ba ma ne ba jalo manse jalo kana kɔrɔtɔ dɛ
ne bɛ ne fa ye Burama Siribe Burahima o kana kɔrɔtɔ ko n'i bɛ sɛnɛ la sɛnɛ ma diya i la sɛnɛkɛlalu yo ko n'i bɛ mɔni la mɔni ma diya i la mɔnikɛlalu yo ni taara tunga na tunga ma diya i la tungarangelu muso min mana kɛ ni ma furu sɔrɔ musolu yo ni taara furu la ni ma den sɔrɔ musolu yo kana kɔrɔtɔ dɛ kana presse ko kuma sebali o tɛ kɛla ne kan bɛ ma ne ba jalo manse jalo kana kɔrɔtɔ ba kɛ fɛ o e t'o ɲɛ wa si kɛ fɛ so e t'o ɲɛ wa so kɛ bolo e t'o ɲɛ wa don mana janya sebali tɛ masangala mi barikada do ye de wolo tɛ hɛrɛ ye la dema o ni yuguba dema kunani ni yuguba furumuso kunani ni yuguba muso dɔ ye de wolo tɛ hɛrɛ ye la masangala mi barikada do ye de wolo tɛ hɛrɛ ye la ma fili jalo o i ti yuguba wa ko fana Konate i ti yuguba Alima jalo o i ti yuguba masangala mi barikada do ye de wolo tɛ hɛrɛ ye la Wow, Jara. Yala mun bɛ se ka fɔ ni dɔnkili hakilina nana cogo di? Man ka mɛn dɔnkili hakilina foyi ka masi bi tiɲɛ dɛ. Ne bɛ kɛ doni min kama sɔrɔ a ma nɔgɔn. Sisan ni ala ko fɛn bɛ da yɔrɔ min o bɛ dan ye. O ye tiɲɛ. N ko n fa ni n ba ma kana presse. N b'o fɔ don min na bi fana ka di n'o don ye ala sɔnna ka n bɔ o cogoya la u ɲɛna ka na bi yira u la mais musokɔrɔba yɛrɛ ntanyana a tɛ tɛmɛ a tɛ kalo 3 bɔ fɔlɔ ala ka lahara sɔn suma musokɔrɔba fana bɛ ten donc peut-être n ka laɲini kun ye min ye hali bi n k'u ma u kana kɔrɔtɔ c'est comme sago ma sɔrɔ mais o de ka di ala ye n b'a ɲini ala fɛ ala ka si jan di yan n bɛ saraka b'u ye n'ala sɔnna n tun b'a fɛ fɛn min ka kɛ ka tila ka hinɛw la ka barabara dali nɔgɔya an ta ni walitaw bɛɛ ye amina yarabi ne ko a kana presse den di muso min bolo kana kɔrɔtɔ n'i ma furu kana presse ni kɔrɔtɔra dɔrɔn i bɛ sira jugu cɛ o ye tiɲɛ mais ni ala ye si di don dɔ la i bɛ kunkɔrɔta i bɛ sɛnɛ la kana presse i bɛ mɔni la kana presse i taara tunga fɛ ni pressera i bɛ siyɛnni kɛ o ye tiɲɛ donc kɔrɔtɔ man ɲi foyi la ka to ala ko ale y'a ko k'a b'a tɛmɛ siranin min fɛ i bɛ nin bɛɛ de munumunu fɔlɔ o ye tiɲɛ ni m'o munumunu dɔrɔn i b'a ye i bɛ fɛ ka kɛ min ye ni pressera i bɛ taa ni sira wɛrɛ de ye donc kɔrɔtɔ kuma ka ca ka tila ka barika da ala ye muso de bɛ den wolo a tɛ hɛrɛ sɔrɔ ala ne bɛ barika da ba ye dɛmɛjɛla siri yɔrɔw la an b'a da dɛmɛjɛlatigiw la parce que olu ka ala barika da don de ye o ye d'accord faamuyaliba sɔrɔl'o la yala maa min bɛ se ka fɔ projet jumɛn ni jumɛnw sigilen bɛ sen kan a bolo nin wagati laban ninnu na bon nin wagati laban ninnu na n y'a f'i ye cogoya min na n ye san 25 kɛ misiki kɔnɔna na bon n ye labɛn kɛ ka taa bon n balimaw ye Côte d'Ivoire an nana an kun kan ka tɔ continuer na bɛn ni musokɔrɔba ka fatuli ye mais sisan an filɛ yɔrɔ min na an bɛ ka labɛn sabati après la fête n'o ye selidenni n'ala y'o yira an na an bɛna kɔfɛtaw tɔ continuer Burkina turu bɛ Burkina de la ka Burkina tournée kɛ mais tournée in na ni n yɛrɛ den dɔ y'a daminɛ ɲɔgɔn fɛ comédien dɔ n'o ye Yɔrɔ Junior ye Fulakɛ donc même sisan a bɛ bolibolo la an bɛ se ka Burkina kɛ cogoya min na parce que an y'a fɔ an bɛna nin bɛɛ de kɛ ka sɔrɔ ka na laban Mali kɔnɔ o de kɔni projet b'an bolo u b'a fɔ cogoya min na ko tubabukan na ko 25 ans de carrière de Burkina d'accord projet in yɛrɛ a kun ye b'an bolo
a kun ye i ka 25 ans carrière mɔgɔw k'a dɔn wala n ye wagati min kɛ n ye album min bɔ parce que o b'a sɔrɔ a dugu o dugu la ni n taara mɔgɔ dɔ bɛ yen a ma deli k'i ye ou bien a ye nimisa in de mɛn mais a ma album wɛrɛ mɛn ou bien min dar'o kan a y'o dɔn mais i ye minnu bɔ laban in na a t'o dɔn parce que musique sera yɔrɔ min na fɔlɔ la sansi tun b'an bolo mɔgɔw bɛ n'an ta concert la ka kasiw d'an ma mais o bɔra musique ko la a mɛnna i bɛ musique kɛ bi sini a bɛ sira Faransi a sera diɲɛ yɔrɔ bɛɛ la o kɔni donc a diya n'a bonya olu kɔni tilara la ka ban réseau ko in kɔni y'a bɛɛ fɔ ni min ko de sa karisa yɛrɛ de nin ka di anw ye an k'a ye an bɛɛ jɔlen tɛ ta ten an ka concert kɛ o tigi kelen kelenw de bɛ se ka na o yɛrɛ tɛ concert ye bilen o ye ni marisi sera wari kelen laadala fɔli b'an bolo n'o tɛ olu bɛɛ bɔra a la donc n'i ma fɛn dɔ kɔni labɛn i yɛrɛ ye a ka gɛlɛn musique kɔni na a baloli kɔni a kuma ka ca donc an kɔni ka laɲini ye a b'a fili fiɲɛ fɛ ni mɔgɔ min sera k'an dɛmɛ Burkina tournée na a bɛ diya n ye. N'Ala sɔnna Ala k'a koɲɛ nɔgɔya Ala ka an ni mɔgɔ ɲumanw bɛɛ sira la ya rabi d'accord Mamu Sidibe ladilikan jumɛn b'i bolo halisa ka ɲɛsin an ka jamana ma ani jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ladilikan b'i bolo ka ɲɛsin o ma ani dugawu b'i bolo ka da o kan. Ayiwa ladilikan min bɛ ne bolo ka se jamanadenw ma a bɛ an bɛɛ kan minnu bɛ duguba kɔnɔ minnu bɛ burusi kɔnɔ an bɛɛ k'an cɛsiri an ka sokɔnɔna na ne ye fɛn kelen min f'i ye ko nkalon o ti dɔ wɛrɛ ye dɛ ne ti 10,000 sɔrɔ e nana 100,000 di ne ma ko ne ka laji kɛ tan wa ne bɛ sɔn o ye tiɲɛ a dɔn parce que i ɲagara 100,000 in na mais laji dun y'i sigiɲɔgɔn de ye dɛ i joli dɔ de don wa i b'a dɔn kojugu mais o kɛra o kɛli kasara bɛ senna tuma min na e yɛrɛ bɛ kasi la jɔn ye nkalonntigi ye jɔn ye tiɲɛtigi ye e min ye tiɲɛni kɛ e ye nkalonntigi ye haramuyalen don ka taa tɛmɛ a dan kan nkalontigɛla bɛ sɔn diɲɛ fɛn bɛɛ ma donc an k'an jija nkalontigɛla ni nata an ka nkalon haram hali n'an ma se ka kɛ ko bɛɛ la an maliyɛn an ka nkalon bɔ an tagama ɲɔgɔn na o b'a to jamana in yɛrɛ an bɛ fɛn fɛn kɔ an b'a sɔrɔ parce que an bɛɛ bɛ kɛ kelen an ŋaniyaw bɛ kɛ kelen ko ŋaniyaw bɛ se ka kɛ kelen ko dusukun tɛ se ka kɛ kelen nka an kɔni k'an jija an kɔni ka fɔlɔ la u m'a fɔ ko seli tun tɛ yan komi ko mɔgɔw tun b'a fɔ ko tigɛna hɔrɔnya la mais san kaleli ye n fa ni n ba ni ala ni alakira surtout an bidenw yɛrɛ voilà n'an ma kuranɛ durusi dɔrɔn an ma kale hɔrɔnya tɛ yen bilen o ye tiɲɛ donc a ma nɔgɔn an k'an jija an ka jamana in dɛmɛ an kɛra Mali den ye an ma foyi di Mali ma n'an ko k'an bɛ taa ko Mali kelen lajɛ a ma nɔgɔn minnu bɛ ka na an kɔfɛ olu bɛna kɛ cogo di f'an bɛɛ de k'a dɔn k'an bɛɛ jɔyɔrɔ bɛ jamana in na bɛɛ ta de ye jamana in ye bɛɛ de kan ka jamana in dilan f'a ka kɛ sigi balazi ka kaki foyi t'a jɛ ka jugu ka ɲɛbɔ an na mɔgɔ jugu tɛ ɲɛbɔ i la baara ka sɔrɔ a bɛ fɔ ten ko n bɛ n teri fɛ teri jugu n jugu fɛ ni jugu teri ye quoi i jugu yɛrɛ yɛrɛ e b'o dɔn dɔrɔn i tɛ sɔn i n'a ka bɛn mais a teri don i t'a dɔn ale de bɛna sigi fɛ ka baro k'i fɛ k'i kɔnɔ kuma bɛɛ lamɛn donc fo k'an ka nin de haramu an ka kɛ kelen ye an ka dɔn k'a fɔ ko nkalontigɛ kun t'an ka jamana kan ɲɔgɔn janfanba in kun tɛ yen k'a kɛ kɛnɛ ka vis-à-vis parce que o fɔlɔ yɛrɛ ye a ka fɛn ye o a bɛ video min kɛla nin ye o o ye kɛnɛkanda ye o ɲɔgɔn janfan kɛnɛkanda kɔni ye ne ye dɔn mɛ ne bɛ fa ni ba nin de k'i ka buruju bɛ fɔ mun na a ma nɔgɔn k'a sɔrɔ an bɛɛ ye fa kelen ba kelen Mali ka dɔgɔn fo ka taa ko Mali ka dɔgɔn i t'o dɔn fo n'i ye kɛlɛ kɛ n'i sera fanga na i bɛ taa sɔrɔ a bɛɛ ka mɔgɔ mana na i b'a sɔrɔ a dɔ ka mɔgɔw ye kelen ye maliyɛn kan ka kɛlɛ haramuya fɛn caman caman kama an ye furu kɛ ɲɔgɔn fɛ an faw y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ an mɔkɛw y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ wa fo ka taa diɲɛ wuli an b'o kelen la donc an ka dɔn k'a fɔ k'an tɛ se ka séparer cogo t'an na bon mɔgɔ minnu bɛ don an cɛ nata de b'a san ma n'o tɛ a man ka kɛ e ma deli ka se nin so in kɔnɔ yan e bɛ se ka na so in kɔnɔ to ka na dɔn ko ne ka nin fɛn bɛɛ bila kɔnɔna na dɔ de y'a ye f'i ɲɛna o i kɛrɛfɛ mɔgɔ dɔ y'a f'i ɲɛna donc n bɛ dugawu de kɛ ala ka nkalon bɔ maliyɛnw dusukun na ala ka nkalon an kisi nkalon tɔɔrɔ ma n m'a fɔ ko mɔgɔw bɛ nkalon tigɛ mais an ka nkalon haramuya ka nkalon bɔ an taama sen na o la an bɛ fɛ ka fɛn fɛn kɛ a bɛɛ bɛ kɛ fɛn jɛlen ye an ka jamana dɛmɛ ka jamanatigiw dɛmɛ
ka dugutigiw dɛmɛ ka conseil ni ministre ni fɛn bɛɛ lajɛlen an k'u dɛmɛ ni an ka hakilina ye mais a ka kɛ hakilina ɲuman ye ka kɛ tiɲɛ kan an ka dɔn k'a fɔ jamana in mana kalaya mɔgɔ si ta t'a la an minnu b'a la ni taayɔrɔ t'an bolo anw de jamanadenw de kungo don anw de b'a kalaya sɔrɔ anw de b'a tɔɔrɔ sɔrɔ wa kɛrɛnkɛrɛnnenya muso ni kɛlɛ nana muso de bɛ ɲani a den de bɛ tɔɔrɔ ni kɔngɔ nana muso de bɛ ɲani muso den de bɛ tɔɔrɔ an k'an denw kɔlɔsi an ka nkalon b'u da i den bɔra dugu kɔnɔ ka na i ye fɛn dɔ y'a bolo karisa ni ba b'a fɔ ne terikɛ dɔ y'a i b'i yafa k'a sɛgɛsɛgɛ terikɛ jumɛn y'a d'i ma a bɛ t'o la a bɛna don ni fɛn ye ka don minɛ f'i kan i se k'i kan munumunu parce que e ye fɔlɔ y'a bolo i ma kuma o o ye tiɲɛ donc an ka lajɛ ni duwawu de kɛ ala k'an kisi nkalon tɔɔrɔ ma k'an kisi sitana tɔɔrɔ ma ka sitana mabɔ an na dugu jɛko 20 ni tan ka malidenw dusukun jɛya ɲɔgɔn ye k'an hinɛ n'a magari don ɲɔgɔn na ka jamana ɲa jamana dilanbagaw bolo k'an kisi an jugu cɛman n'a musoman ma ala sɔnna aw yɛrɛ ka baara ala k'a jidi ala k'a yiriwa aw bolo ka sini kɛnɛya d'aw ma ka labanko ɲuman di ka libiniya ni sabali di aw ma o de ka gɛlɛn kosɛbɛ voilà o diyara n ye faamuyaliba sɔrɔl'o la i n'a fɔ jɛmukan min ɲini ka se a kuncɛyɔrɔ ma folikan min b'i bolo k'a di i kanuba bɛɛ lajɛlen ma ani an filɛba jɛkulu bɛɛ lajɛlen ma ayiwa ne bɛ tungarankew fo ko n teri i ye ne terilon ka ni cɛ ko n terile tɛ wuli ba n'an t'a ye tɛ wuli donna fɔlɔ man kan ye n bɛ nin fɔ cikɛlaw ye n b'a fɔ tungarankew ye dɛrɛ ne taara jamana la malidenw sɔnna baara ma u sɔnna sɔlikawuli ma tunga na u ma sɔn janfa ma u ma sɔn kalabantiya ma dɛrɛ ka tungaranke musow barikada olu de bɛ nafolo ɲini ka na village jɔ Mali la a barika ka tungaranke cɛmanw barikada olu de bɛ nafolo ɲini nɛnɛ na ka muɲu kɔɲɔ na dɛrɛ ka na faso kumabɔ i ye ne teriw bɛ min n teri tungarankew bɛ min ne teriw bɛ min n teri kɔngɔnamuɲaw bɛ min ne teriw bɛ min n teri muɲɔgɔnminɛw bɛ min ne teriw bɛ min u jɛn'u faw kɔ ka jɛ baw kɔ ka jɛ musow kɔ k'u bɛ taa tunga na ka na Mali dɛmɛ faso dɛmɛbagaw nkaw ni ce n teri ye i ye ne teri bɛ min nkaw ni baara n bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn bɛɛ lajɛlen mɔgɔ mɔgɔ bɛ émission in na n bɛ i sigiyɔrɔ ni kɛyɔrɔ la n ka foli bɛ bɛɛ ye aw k'an bɛn merci bye bye d'accord o diyara n ye faamuyaliba sɔrɔl'o la komi n denmuso ye émission bila a yɛrɛ ka dɔnkili dɔ tun bɛ yen nɔ o de tun kan ka kɛ k'a kuncɛ a bila ka na ne yɛrɛ ɲinɛna o Laji ka fɛn b'an bolo yan kɔrɔlen awɔ n hakili la sɔn a bɔ kuma a tɛ tɛmɛ san 1 kan kɔrɔlen Mali fasa de don o bɛ kɛ k'a kuncɛ n y'a faamuya o bɛ k'a kuncɛ mais n ye nɔnɔ min d'i ma n'i y'a min yan ka nɔnɔmugu don ka nkalon tigɛ Laji ko nɔnɔmugu don n bɛna ne yira diɲɛ yan n ye nɔnɔmugu de min ma nɔnɔ min dɛ min bɛ bara in kɔnɔ nɔnɔmugu de don ne y'a min ne b'a ye don o don nɔnɔ bɛ ka bɔ e n'a sɔrɔ misi birilaw nana ka bɔ wɛrɛ la i sera dɔrɔn u y'a k'i kun a banna sɔrɔsiw fasa ko se tɛ jɔnni ye se tun bɛ ne kɔrɔ ye Mali bɛ segin kɔrɔlenw ma nka se tɛ jɔnni ye fɔ Ala ko diɲɛ kɛra sɛfan ye diɲɛlatigɛ gɛlɛya duwawudenw bɛ sange siri u b'a siri sɛfan kɔnɔ Ala ka Mali dɔ ye ko n y'a mɛn kumadɔnnaw la jɔnni kunna ni jalajuru o bɛ tigɛ ɲɛmason kɔrɔ Ala ka Mali kunnadiya aw ma ye kunnadiya jɔnni kunna ni bɛ ji feere a b'a feere bada la ka tila ka garisɛgɛ sɔrɔ Ala ka Mali garisɛgɛ
Aydu sarasuye nebedu adoye aydu apolosuye nebedu ajanaramuye aydu ozofare malibe korole umbulu aydu mali. Wow, jara. Ni asim pasai. Kone kame asim ma. Ale na ka kele chelu. Olu na mali deme. Ayeduwa sorasi uye. Musomemma bole furuye. Musomemma bole nyariye. Odentara kele yorola. Oteboli kele nye. Ayeduwa mali. Donc sorasuka bon la peine dongli chama mene bulu ni wakati min sera sorasuka dongli ko wakati sera bon masam wele jara ko mam vraiment anga tani ni sray mali bi korole ni bulu korole jume amma samunu nu tununa ye duwa munu ni sarakati munu bo mali fuka jewuli mali kana malo mali kana tojugu bulu akun ala sonama mali bina keti amene repetition nga do mono ya soro mali ka kala kojugu chefan ide na chugudi chefan ka don ko jema na gele chuguju jembe blare mo mina kunye do din kibe bo nde beba do sangi sega fense chefan kono Oyeche kuma koromadu. yiri do be nyamasundu ko jonin kunandi aka kulsi jalajuru be tige nyamasune koro kulsi wara tale bulu a chesiri jalatigera o nyamasun te yara bi malo me ko jonin kunandi chesiri jalaji tige nyamasun koro kala kam mali kuna jati ko nyame kuma do nawla jonin kunandi be jifire badala atla ka gersige so ame dua sorasuye mali be korole umbulu ala nye nyono karamo wele nyoron buye wele ka aidara wele ka srimanjara korole unga dua mali mali be korole umbulu ka nyare la wele ka turela ka wele ubebe donli ngono num bela jina ampe kan faga fara nyonga anga sege korole mabayi Na Allah sama. mali be korole ne bulu ko koro ni kuma koro mun kera kabla do koro mun kera kabla ko hali bi alisa o korole ngumbe ka wale mun nge anga sego wale ka kuno kera amanta fayin Na Allah sama. voilà D'accord, famille Alibasoro Lola. Ni fa production jabarani la jabaro malikono maliko ka ama foye ko nimbi dansigi ke anga bikenena aw yere bora sisan no kai mamu siribe la voix d'or ay anaka dongli duma wa dongli kelengeli na bela korode dowe nga sana nga bokena konnana ayre nyebala alema aka korolum bla alisa wa ansra ay dongli afefe tabi ibta sura chema kumbe korolunga oh konnona de bife ngono walma ay tan sidi lo rene flalu yo ko flado me mo wara santora ko ne kan me fladoma Nasina flalu yo, biri ko flalu ye, wasala flalu yo, dana du ko flalu yo, be fladi, kale. Ayi ni de, ni tara. Ni nana jima shade. Dana di no fe kaka dabagla in trake. Ni dabagal ni menye bere faka. Ni au beredi. Au dabadwa. Adu nya warin ne mu anya benna. Ni o ke wale ni ndorande ni. Aywa. D'accord, ni me dansigi ke anga bi mission ame foli belebele bi kan baga sake mbali ni na baluma foli belebele yireta e mamu siribe sabula emission aka sigi ka aname ka se ka nye foli ka infana ame foli dima ika bla koro ika na bla bana ya rabbi ama barai alisa alaka tanye dima ko alaka sangorota dima akono mali alisa alaka mali nyesuma jamana alaka nyesuma alaka jamana kono demba sigi jamana maka benga ni ake kiri ya rabbi ama ame
fɛn min ɲini faamaw fɛ setigiw fɛ ala ka an bɛɛ lajɛlen sɔn o la sengo la ala ka mɔgɔ d'an ma minnu bɛ kɛ an yɛrɛ dɛmɛbaga ye an ka ɲɛnamaya kɔnɔna na ko n'i y'a mɛn ko jɔnni kunnandi sababu ɲuman de don ne yɛrɛ bɛ n ka kameramani fo kosɛbɛ n'i y'a mɛn ko ɲunu tɛ sanso bɛ bɔ k'i sigi ko n bɛ kuma dɔ b'a la k'i filime layi tarawele foli belebele yɛrɛ ta kɛnɛ kɔnɔna na an b'an yɛrɛ ka ɲɛma fo n'o ye yusufu mugutar tarawele diba ko nin bɛ dansigi kɛ an ka bi kɛnɛ na an b'a fɔ a ye ko ka an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ